Bi an be alamisadonna Desanburu kalo tile 3 an balimaw aw bisimila malak cuka don kibaru kɛnɛ kan bi kibara minnu b'an bolo ka da kulo kan o de ye bi alamisado mali juratɔ olu kɔni wulila ka taama walasa cogoya min na olu kɔni ka hakɛw bɛ se ka di u ma mali jamana ɲɛmɔgɔw fɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ Desanburu kalo tile 3 o ye juratɔ olu tɔgɔla don kɛrɛnkɛrɛnnen o sababuya la mali yujuratɔ olu kɔni bɔra ni ka taamaba kɔni kɛ bamako kɔnɔ ni taama min kɔni daminɛla base B la ka se monument de l'indépendance la ni ka taa a kun cɛ primature la nunu kɔni ka nin taama in kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ ko walasa cogoya min na mali jamana ɲɛmɔgɔw olu kɔni bɛ se ka olu ka hakɛw di u ma cogoya min na ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko ulu yujuratɔ ko dekun caman de bɛ olu kan ka fara u ka yujura yɛrɛ kɔni dekun kan ko sabula ko kɛnɛya ko ta fanfɛ ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la baarako yɛrɛ ta fanfɛ ko ulu kɛlen bɛ bolokɔfɛfɛn kosɛbɛ o ko la ko kabini san 2012 mali jamana ɲɛmɔgɔw olu kɔni ye sɛbɛn dɔ bɔ sɛbɛn kɔni b'a yɛrɛ k'a fɔ ko ni mali foroba cakɛlaw o baarakɛlaw kɔni bɛ ta ko ni yɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ ko o kɔni bɛ di yujuratɔw ma nka yujuratɔ ninnu kɔni ka fɔ la ko kabini wagati jumɛn o kɔni tɛ ka bɔ a sira fɛ ko kabini san 2012 olu kɔni bɛ wuli ka jɔ la walasa cogoya min na u ka laɲini ninnu kɔni bɛ se ka sabati ko jamana ɲɛmɔgɔ kɔni ma deli ka sigi ko olu kɔni ma se mun ma ko nka hali bi olu kɔni tɛ ka ɲɛ sɔrɔ u ka laɲiniw ma ko u b'a ɲini camancɛ fanga o kɔni ɲɛma fɛ ale ni jamana ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen ko u ka olu kɔni dɛmɛ baarako ta fanfɛla la ko yujuratɔ caman kɔni de bɛ yen nɔ minnu kɔni bɛ kalan kɛ diplôme kɔni caman b'u bolo nka u tɛ baara sɔrɔ olu yɛrɛ kɔni ka laɲini dɔ fana ye mun ye mali jamana ɲɛmɔgɔ olu kɔni bɛ se ka cakɛyɔrɔ dɔw kɔni dayɛlɛ ka di olu yujuratɔw ma walasa cogoya min na olu bɛ se k'u yɛrɛ ta ko sabula olu kɔni tɛ fɛ ka kɛ delikɛlaw ye ko o de kama olu bɛ u niyɔrɔ kɔni ɲini jamana fɛ ni yujuratɔ ninnu kɔni sera primature da la nka u ni ɲɛma dɔw kɔni kuma la ni olu kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko u bɛna u ka ci kɔni lase premier ministre ma don n'a nataw la nka ni yujuratɔ ninnu tilala k'a yɛrɛ tuguni ko ni premier ministre kɔni ma kunkan bɔ ko sɔnni wagati cɛ ko Desanburu kalo tile 10 tuguni k'olu bɛ tila ka segin ka bɔ ko fo ka taa fɔ olu kɔni ka laɲiniw la sabati la kibara wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ye kunu arabado Desanburu kalo tile 2 zone 2 minɛla Kɛnzanbugu kibara minnu sera ma olu kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko nin zone 2 ninnu ni a yɛrɛla k'a fɔ ko kelen yɛrɛ kɔni tun b'a la ko o kɔni tun ye cɛkɔrɔba dɔ ye ko a tɔ kelen dɔ o kɔni tun ye sifin dɔ ye ko ninnu fila kɔni de ye u ka sonyɛli wale kɔni labɛn kosɛbɛ cɛkɔrɔba min b'a la o kɔni donna boulangerie kɔni kɔnɔna la walasa a bɛ se ka olu hakili sonyɛ cogoya min na ka sɔrɔ ka bɔ ni olu ka wari kɛsi ye o kɛla ka sɔrɔ sifinnamɔgɔ ye ale kɔni tun bɛ bolimafɛn dɔ kɔni sanfɛ kɛnɛma o wililen b'a bolo walasa cogoya min na ni cɛkɔrɔba in ye sonyɛli kɛ a bɛ se ka na ni o wari kɔni ye u bɛ taa teliyala la cogoya min na nka ni zone 2 ninnu kɔni ma sɔmi mun na joona jatalan dɔ kɔni de tun bɛ nin yɔrɔ kofalen na ni an ko ma ko caméra de surveillance cɛkɔrɔba in kɔni kun jaabe o la mɔgɔ wɛrɛw kɔni de ye u to yɔrɔ wɛrɛ la sisan nɔ ni ka cɛkɔrɔba kɔni jateminɛ o ja fɛ ni ka sɔrɔ ka wuli ni maa kofalen ninnu kama u kɔni y'a lajɛ k'a fɔ ko u bɛ boli nka u ma boli yɔrɔ sɔrɔ jama fɛrɛntan kɔni y'a kunda ni maa kofalen ninnu kan 3e arrondissement polisiw olu kɔni senna teliyala ka se nin yɔrɔ kofalen in kɔni na sɔni mɔgɔw kɔni ka u sɔrɔ ka fɛrɛ u ma ni maa fila ninnu kɔni taara 3e arrondissement na olu kɔni ye sɛbɛn kɔni kɛ ka da u kan ka u ka kow kɔni tɛmɛ kiribulon tigilamɔgɔw ma walasa cogoya min na u ni ɲangili min ka kan o bɛ se ka da u kan kibara wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ye moto taxitigiw ko olu kɔni bɛ se ka u ka baaraw kɔni daminɛ bi fo ka taa fɔ san 2021 o janvier kalo laban na k'a sɔrɔ sɛbɛn bɛɛ dafalen t'u bolo kibara minnu sera ma olu kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ moto taxitigiw olu kɔni ka jɛkulu ɲɛmaw olu ni direction régionale des transports ale ni direction nationale des transports fo ka taa se ministiriso ma mun kɔni ka baara ɲɛsilen don bolimafɛnkow ma ale kɔni ni sirabakow ni sigi ka kuma kɔni tɛmɛla ni maa ninnu kɔni ni ɲɔgɔn cɛ jamana ɲɛmɔgɔw ni olu kɔni ye moto taxitigiw kɔni yamaruya k'a fɔ ko u kɔni bɛ se ka u ka baaraw kɛ k'a sɔrɔ sɛbɛn bɛɛ kɔni dafalen t'u bolo fo janvier kalo nata in na o sababuya la moto taxitigiw olu kɔni ka jɛkulu ɲɛmaw olu y'a laɲini moto taxitigi bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ bɛɛ ka se ka i ka sɛbɛnw kɔni dɔgɔdɔgɔni ɲini sɔni san kura janvier kalo kɔni laban cɛ moto taxitigi ninnu kɔni tilala ka fori kɛrɛnkɛrɛnnen kɔni kɛ ka ɲɛsin direction régionale des transports ma ale ni ministiriso u ka nin hakilina in kɔni na olu dɛmɛli kan kunnafoni kuncɛla kibara wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ye ka kɛ ni arabado ye Desanburu kalo tile 2
a yirala k'a fɔ ko coronavirus yera mɔgɔ 75 de la Mali jamana kɔnɔ ko mɔgɔ 22 olu kɛnɛyala ka bɔ coronavirus bana la ko mɔgɔ kelen o yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɔnɛla nin na k'a sababu kɛ coronavirus ye. Kibara minnu sera ma olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko coronavirus kɔni yera dugu minnu na ko olu kɔni dɔ ye Kulikoro marabolo ye, Sikaso marabolo, Segu marabolo, ale ni Mopti marabolo, ale ni Bamako o yɛrɛ kɔni sigidaw yɛrɛ kɔni fɛnɛ caman na. O sababuya la coronavirus kɔni ye mɔgɔ minnu kɔni minɛ Mali jamana kɔnɔ olu kɔni jate bɛ sisan mɔgɔ 4837 ale ni 37 la wa mɔgɔ minnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ sara ka sababu kɛ coronavirus bana ye olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ dafala mɔgɔ 100 ale ni mɔgɔ 61 na wa mɔgɔ minnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛnɛla ka bɔ coronavirus bana la olu kɔni jate bɛ mɔgɔ 7,200 ale ni 63 la. O sababuya la hali bi Mali jamana ɲɛmɔgɔ olu kɔni ka weleweleda kɛrɛnkɛrɛnnen do ka ɲɛsin maliyɛn bɛɛ lajɛlen kɔni kelen-kelenna ma sanuya walew bɛɛ lajɛlen ka se ka olu matarafa walasa cogoya min na an bɛ se ka nin bana in kɔni kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ. An balimaw ni ne kun ye aw ka bi don kibaru ye ani ce aw ka kulomajɔ la aw kan bɛɛ a ɲɔgɔnna wɛrɛ.